Auzubillahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An bɛ Ala fo k'Ala barikada, Ala min ye bi don sanuman ɲuman yira an na. An bɛ Mali kunnafoni filɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan. An ka émission La Voix de la Religion, mɔgɔ min b'an bolo bi o ye an ka imamba ye, Imam Mohamed Kone, 501 imam don. Imam, i ni ɲantuma. An bɛ Ala tanu k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn. O ye bɔra k'a fɔ kuma na cogo min, Ala Taala min n'a ye waati sanumanba in jira anw na. Alhamdulillah, sanni ka don kuma na, aw bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Mali kunnafoni directeur la n'o de ye Jalo, kana se Yɛrɛ Tarawele ma, n'o ka baaraɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn, ka bɛɛ don kiramantonya na. Alhamdulillah. Imam, foli diyara an ye. Donc Imam, thème b'an bolo bi, o ye kuranɛ yɛrɛ ni an ka hadisaw bɛ mun fɔ denmisɛnninw, n'an ko denmisɛnninw, musow ni cɛw bɛɛ b'a la. Kuranɛ yɛrɛ bɛ mun de fɔ olu kan. N'i sera ka o walawala ye miniti 30, question b'an bolo, an bɛna question minnu fɔ i ɲɛna ni Ala sɔnna a ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban يليق بجلاله وعظيم سلطانه والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الكرام وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. سنغادو إكاكما كنو أمي فلو الله سبحانه وتعالى تنو ألمي أكابو أكاسيكورو تلا ألاني تنو كاكا o kɔfɛ an bɛ sɔli kɛ Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam, n'o ye Allah subhanahu wa ta'ala ka cidenba ye ka na diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ciden min Allah ta'ala y'a ci min na, a ye cikan in lase a lase cogo ɲuman na. Alhamdulillah, an bɛ an ɲini Allah ta'ala fɛ Ala ka nɛɛma ni kisi caman kɛ a kan, n'o de Muhammad ibn Abdillah a n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugula Ala n'a ka sahabaw kɔ ni baara ɲuman ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma ya Rabbi. On va ɲini Allah Ta'ala fɛ Ala ka baara ɲuman kɛli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka kɔn nin don bɛɛ ɲɛ. Ka segin ka na i ka kuma na, i ka ɲininkali la, i ko yala kuranɛ ye mun fɔ jeunes ka koɲa na, cɛman fara musoman kan ka taa se Ala ka hadithaw ma. An bɛ min dɔn a la an bɛna o de fɔ. A fɔlɔ n'i y'a lajɛ, Allah subhanahu wa ta'ala ale de adamaden da. Adamaden ka diɲɛ ɲɛnamaya a bɛ taa waatiba 4 de kɔnɔna la. Mɔgɔ min ni Ala subhanahu wa ta'ala ye si di a ma, waatiba 4 bɛ a ka ɲɛnamaya bɛ tɛmɛ o de kɔnɔna la. A waati fɔlɔ o de y'a ka denmisɛnya waati ye. Waati filanan o de y'a ka jeunesse waati ye. Waati sabanan o de a ka maakɔrɔbaya ɲɛbila waati ye. Waati naaninan o de y'a ka mɔgɔkɔrɔbaya ye. N'i y'a lajɛ nin waati o bɛ tila ka taa tilayɔrɔ damadɔ la. A bɛɛ n'a âge de don, a bɛɛ n'a san de don. N'i y'a lajɛ denmisɛn depuis don min bɛ bange, e bɛ to denmisɛnya la fo ka taa se san 14 ma. Donc denmisɛnya waati o ye san 14 de ye. Ka taa i bange don ka taa se san 14 ma, e bɛ jate denmisɛnw de fɛ. Ka bɔ san 15 la ka taa san 40 na, o de jeunesse waati ye. San 15 ka taa se san 40 waati ma, donc o de jeunesse waati ye. Donc ka bɔ sila san 41 na ka taa se san 39 ma, o de ye cɛkɔrɔbaya ɲɛbila waati ye. Ka daminɛ san 41 ka taa se san 89 na, a fɔ san 59 o de ye cɛkɔrɔbaya ɲɛbila ye. Donc sisan ka daminɛ san 50 la, ka daminɛ san 41 ka taa se san 30 ani an bɛ segin ka na kɔfɛ. Donc denmisɛn ma daminɛ san fɔlɔ la ka taa se san 14 ma, o ye denmisɛn waati ye. Donc ka daminɛ san 15 ka taa se san 40 ma, donc o ye denmisɛn waati ye. O ye a ka jeunesse waati ye. Donc ka daminɛ sisan san 41 ka taa se san
40 ani kɔnɔntɔn san 40 ani kɔnɔntɔn o y'a ka mɔgɔkɔrɔbaya daminɛ waati min na an b'a fɔ o ma ko trois positions donc ka daminɛ sisan san 50 la ka taa fɔ ni Ala Taala ye waati min nɔgɔya waati min kalifa a la o de ye a ka mɔgɔkɔrɔbaya waati ye nka Ala Taala ye sinsinna yɔrɔ min kan kosɛbɛ adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a ka âge in kɔnɔna la ka daminɛ a ka denmisɛnya a ka jeunesse waati a ka mɔgɔkɔrɔbaya ɲɛbila waati fo ka taa se a ka mɔgɔkɔrɔbaya ma sinsinkɛla min kan kosɛbɛ Ala Taala fɛ ani Alakira Muhamadu fɛ sallallahu alaihi wa sallam ni hakili kan ka to o la o de y'a ka jeunesse waati ka d'a kan ni jeunesse waati lajɛ waatiba de don o de ye fangatigiya waati o de ye waati min adamaden n'i ka kɛnɛ i ni na e bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ Allah subhanahu wa ta'ala a ye waati min di adamaden ma a ma tulonkɛ kɛ a la dɛ a ko adamaden e ka jija ka waati tɔnɔ bɔ ka kɔn maakɔrɔbaya waati ɲɛ ka d'a kan n'i ma se ka fɛn min kɛ e ka jeunesse kɔnɔna la ni kɔrɔ nana e bɛ dɛsɛ o de la an b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen bi nimisa bɛ o la ko dɔ la ka d'a kan u ka fangatigiya waati Ala Taala ye fanga min di u ma u ka jeunesse waati la donc u kan ka se ka fɛn min kɛ o kɔnɔna la u ma se ka o kɛ donc kɔrɔ nana min kɛ o labanna ka nimisa fɛn na fɛn min tɛmɛna u ka jeunesse waati la kuma dɔ la u b'a fɔ ko fɛn damadɔ bɛ yen n'o tɛmɛna ka ban a tɛ se ka segin an ka hakili to o de la kumakan ne bɛ kuma ni kumakan bɔra ka bɛn i da la a tɛ se ka segin dɛ ça veut dire que adamaden bɛɛ ka langage contrôler ne bɛ kuma i bɛna min fɔ i bɛ yɔrɔ min na i bɛna fɔ mɔgɔ minnu ye a jateminɛ kosɛbɛ k'a fɔ ka d'a kan ni kumakan bɔra ka ban a tɛ se ka segin a filanan danaya ni danaya dala adamaden kan donc adamaden ka jija kana kɛ janfati ye ka d'a kan danaya kɔfɛ ni janfa nana mɔgɔw bɛ tigɛ i la nka ni tigɛna nana danaya kɔfɛ o danaya tɛ se ka tugutu o mana kɛ togo o togo Tarawele adamaden ni tigɛ kɛlɛ la fo n'aw sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ n'o tɛ adamadenw tɛ da yɛlɛ tun a sabanan ye min ye o de ye waati ye Ala Taala ye waati min di e ma n'o waati tɛmɛna e ka jeunesse waati n'o waati tɛmɛna e ka denmisɛnya waati n'o waati tɛmɛna ni mɔgɔkɔrɔbaya waati nana ne nimisala o waati kɔnɔna la ka fɔ fɛn dɔw bɛ yen tu kan k'o kɛ ka denmisɛnya kɔnɔna la i m'a kɛ fɛn dɔw bɛ yen tu kan k'o kɛ ka jeunesse kɔnɔna la i m'a kɛ fo mɔgɔkɔrɔbaya nalen waati min nimisa sɔrɔla ka na e la vraiment adamaden bɛɛ lajɛlen ka hakili to o ka waati la o kana latɛmɛ ten surtout o ka jeunesse waati o de ye waati gɛlɛman yɛrɛ ye Tarawele adamaden bɛɛ ka hakili to a la dɛ a waati de ye ɲɛnamaya an b'a fɔ ɲɛnamaya la sanbere o de ye adamaden ka jeunesse waati o ma ye Ala Taala a ye sɔnni sigi a yɔrɔ la kosɛbɛ ka fara Alakira sallallahu alaihi wa sallam ka hadisiw kan n'i y'a lajɛ o kumana a kan kosɛbɛ Ala Taala a ye cidenw ciden ci cidenw bɛɛ cila k'o to u ka jeunesse waati de la jeunesse bɛ taa dafa waati min na o y'a sɔrɔ u ka fangatigiya waati la n'an y'a lajɛ Nabiyulahi Ibrahim Ala Taala kumana a kan Ala kumana a kan mun na ka d'a kan Ibrahima tun bɛ milieu min na a tun bɛ milieu min na jubato de tun bɛ kɛ donc a wulila ka sɔrɔ a fa n'a somɔgɔw bɛɛ o bɛ ju baara de kɛ Ibrahima wulila o temps kɔnɔna de la nka Ala Taala ye kodɔn nɔgɔya a ye a tola ka denmisɛnya kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ baara min na nin tɛ baara ye mɔgɔ bɛ to min kan ka se ka Ala sɔrɔ Ala Taala ye kodɔn di Ibrahima ma o de la Ibrahim a ma sɔn ka taa a fa ka sira kan n'o de ye jo baara ye don dɔ Ibrahima ka mɔgɔ o bɛna bɔ ka taa dugu kɔfɛ u ka ɲɛnajɛ dɔ la n bɛ ka kuma lasurunya o la Ibrahima ma sɔn ka bɔ n'o ye o taatɔ sira la Ibrahima a y'i jɔ a ye sanfɛla lajɛ a ko k'a ma ŋɛnɛ k'a ma ŋɛnɛ k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi o k'a ma ne kɔnɔ bɛ dimi ne ma ŋɛnɛ sigi ka taa so bana tun t'a la dɛ ka d'a kan laɲini dɔ de b'a la a bɛ fɛ ka o de kɛ a don kama Ibrahima b'a ka jeunesse 12 la donc a y'a to mɔgɔw ta la fɛɛrɛ min tun b'a kɔnɔ o de ye ninnu bɛ jo bato min na o bɛ bolo bato min na ka taa don joso in kɔnɔ ka
ka bulu bɛɛ kari ka bɛn o de fɛɛrɛ tun b'a kɔnɔ donc mɔgɔw talen kɔfɛ a taara a ma sɔn ka taa n'o ye donc a seginna ka na don so kɔnɔ ka jo so kɔnɔ jo bɛ yɔrɔ min na ka taa jele ta ka jo in bɛɛ kari ka bɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ yen donc nalen kɔfɛ o ye ɲininkali kɛ jo ye nin kɛ anw ka alaw la o bɛ ala minnu bato n'o de ye jo caman ye donc dɔw de ko jamana an ka dugu in kɔnɔ yan jeli dɔ bɛ yan kamalen dɔ bɛ yan o de bɛ to ka anw ka bolow nɛni a b'u lagosi o b'a fɔ a ma ko Ibrahim o taara Ibrahima wele ka na ɲininka yala e de nin kɛ anw ka alaw la wa Ala Taala ka laɲini ye min ye o bɛ na Ibrahima ko ma ko ale tɛ o k'a lajɛ jele bɛ min kan na n'o jɔlen don a t'a la ka lamaga n'o de y'u ka joba ye ka d'a kan Ibrahima ye jo kari ka taa jele gulo a bɛɛ la belebele de kan na a ma sɔn k'o kari donc o y'a ɲininka yala Ibrahim e de ye nin kɛ anw ka alaw la wa a ko ayi k'ale tɛ a ko belebeleba min jɔlen filɛ ni jele b'a kan na dɛ o k'a ɲininka k'o de y'a kɛ o ko Ibrahim ne bɛ se k'a kɛ cogo di a tɛ lamaga a tɛ kuma a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min a tɛ déplacer ko bɛ se ka nin kɛ cogo di Ibrahima ko pa ye Ibrahima ka laɲini ye min ye o de ye nin ye aw b'a dɔn a tɛ kuma a tɛ lamaga a tɛ foyi kɛ munna aw bɛ bato ta ka ɲɛsin a ma munna aw tɛ ala kelen pe bato Ibrahima ma ko o jo belebeleba in wala o jo belebeleba in Ibrahima ka laɲini tun ye nin ye de Ibrahima Ala Taala de o ko dɔn de a ma kuma laɲini ye min ye nin bɛɛ kɔnɔ o de Ibrahima sela ka fanga sɔrɔ ka courage sɔrɔ ka jele ta ka taa jow kari a dɔn kama Ibrahima tun tɛ cɛkɔrɔba ye jeune de tun don ka d'a kan Ala Taala kumana ka kuranna kɔnɔ a tun b'a ka jeunesse waati de la ka d'a kan n'i y'a lajɛ ninnu ye ɲininkali kɛ o ko jɔn ye nin kɛ anw ka alaw la dɔw de sɔrɔla jamana k'a fɔ anw ye jeune dɔ la ko mɛ dugu in kɔnɔ yan o b'a fɔ a ma ko Ibrahim ça veut dire que a dɔn kama Ibrahim tun ye jeune de ye mɔgɔkɔrɔba tun tɛ sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim fatan min fɔla dɛ o ye jeune de min b'a ka jeunesse waati la a tɛ a ka mɔgɔkɔrɔbaya waati la donc Ibrahima y'a ka jeunesse exploité ka labaara ka Ala Subahanahu wa Taala ka diina de dɛmɛ n'a ye e jɔyɔrɔ ye jeunesse la yayɔrɔ la Ala Taala ye min fɔ kuranna kɔnɔ nin y'a lajɛ tun jeune dɔw bɛ yen o tun bɛ jamana min kan o bɛ sigiyɔrɔ min na a yɔrɔ fana ye bolibato yɔrɔ de ye jubato yɔrɔ de don o bɛ jubato de kɛ o tɛ ala ko baara la donc dugu kɔnɔ jeune dɔw de fana sɔrɔla yen u ma sɔn ka don dugu masakɛ ka diinɛ na n'o de ye bolibato ye a don kama mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma sɔn jubato la masakɛ n'a ye lakodɔn a tɛ to yen a b'i faga de donc jeune dɔw de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ masakɛ filɛ taabolo min na non anw tɛ se ka sɔn nin taabolo ma ka d'a kan ne tɛ taabolo ɲuman ye mɔgɔ tɛ to taabolo in kan n'i bɛ ala sɔrɔ donc o y'o ka jeunesse fangatigiya o y'a labaara ni mun ye o sera ka courage sɔrɔ ka bɔ masakɛ ka jamana dugu in kɔnɔ ka bɔ ka taa dugu kɔfɛ ka taa don kuluwo dɔ kɔnɔ o y'o ka ɲɛnamaya kɛ o yɔrɔ la Ala Taala kumana o fana ka kuranna kɔnɔ innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda a ko i ka dɔn jeune minnu filɛ ninnu ye fɛnɛkɛninw don o dana o tigila n'o de ye Alahu Subahanahu wa Taala ye Ala Taala ye dɔ fara o ka danaya kan k'o kisi ka bɔ masaba in ka tɔɔrɔ ma o ka masajugu in a y'o kisi ka bɔ o ka tɔɔrɔ ma yan yɔrɔ la i bɛna ye Ala kumana o ka jeunesse de kan yɔrɔ la a ko i ka dɔn fɛnɛkɛninw kamelenw de tun don jeunes de tun don o b'o ka jeune plein na o ma kɛ ka kojugu kɛ o y'a kɛ ka Ala Subahanahu wa Taala ka diinɛ de défend ka bɔ n'u ka diinɛ ye pour que u ka se ka taa u ka diinɛ labaara u ma sɔn ka taa jubato la Ala kumana o kan denmisɛn wɛrɛ bɛ yen tun Ala kumana kan kuranna kɔnɔ n'o de ye Nabiyulahi Yahya ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa ataynahu al-hukma sabiyya Ala Taala ko gafe sariya gafe minɛ ni fanga ye Ala ko ale de ye Yahya ka kodɔn di a ma a ka denmisɛn waati la denmisɛn bɛ taa ban yɔrɔ min na ka don jeunesse waati la donc kuranna kumana jeunes kan nin yɔrɔ in de la bon Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ bɛ yen a ko Ala Taala tɛ dɔnniya di denmisɛn ma fo i ka taa sɔrɔ i ka don i ka jeunesse kɔnɔna la i bɛ dɔnniya min kɛ o waati la o de ye dɔnniya sabatilenba ye i k'a dɔn dɔnniya o ye hɛrɛ de ye
a bɛ mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se ka a mara a waati la ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ n'i bɔra jeunesse waati la ka taa mɔgɔkɔrɔbaya waati la e ka dɔnniya kuma dɔ e ka se ka kalan kɛ a bɛ gɛlɛya kuma laɲini bɛ nin bɛɛ lajɛlen la parce que ne bɔra ka kuranna a y'a 3 de kɔrɔ di e ma Yaro la Tarawele mais hali n'a sɔrɔ ma a bɛɛ kalan a fɔlɔ Ibrahima Alahu Taala kumana kan a ye fanga labaarali min kɛ a ka jeunesse waati la fangatigiya waati la ka se ka taa ninnu ka bolow kari ani denmisɛn minnu n'u bɔra n'u ka dinɛ ye jeunesse o b'o ka jeunesse waati la fiɲɛ b'o n'u kɔrɔ u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ nka u sela ka jow to yen ka masakɛ to yen n'u ka fɛn bɛɛ to yen ka bɔ Alahu Subahana Taala kelen pe kama Alahu Subahana Taala ye kodɔn min fana di Yahaya ma k'a to a ka denmisɛnya waati la nin yɔrɔ in an bɛ kan ka hakili to a la diɲɛ ɲɛnamaya sanu bere n bɛ segin a kan dɛ o de ye waati min adamaden ka jeunesse waati ni Alahu Taala ye hakili to a la kosɛbɛ Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam n'a ye hakili to a la kosɛbɛ ka se ka adamadenw guider k'a fɔ e ka jeunesse waati la fɛn dɔw bɛ yen n'i ma se k'a kɛ ni kɔrɔ nana e tɛ se dɛ o de la Alakira ka hadisu dɔ bɛ yen a b'a fɔ e ka denmisɛnya waati e ka tɔnɔ bɔ ka kɔn e ka mɔgɔkɔrɔbaya ɲɛ n'o tɛ n'i ma se ka e ka denmisɛnya waati tɔnɔ bɔ k'a kɛ ni ko ɲuman ye k'a kɛ baara ɲuman ye k'a kɛ alabato ye ne kɔrɔla fɛn caman bɛ yen e tɛ se k'a kɛ dɛ bon o kɔfɛ Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ye min ɲini jeunes fɛ a y'a ɲini jeunes fɛ o ka kɛ mɔgɔ ye minnu fanga bɛ o la alako la limanaya la o ka kɛ mɔgɔ ye fanga bɛ minnu na jɔkun na farikolo la o ka kɛ mɔgɔ ye fanga bɛ minnu na baara la nin yɔrɔ in ni anw y'a lajɛ yɔrɔ min bɛ yen ni anw bɛ se ka hakili to a la kosɛbɛ nin kumakan damadɔ in Alakira sallallahu alaihi wasallam a filɛ ka min ɲini jeunes fɛ limaniya o k'a to u ka limaniya ka kɔgɔ ka bonya farikolo min bɛ o la o ka farikolo kɛ ka limaniya in labaara o kɔrɔ ye Ala ko baara ani ka se ka baara kɛ ka o ka jamana nafa k'o ka faso nafa ka tila ka silamɛya fana nafa Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka kuma dɔ bɛ yen kumakan in kɔnɔ a ko muminu silama min bɛ yen ni muminu don fanga b'a la a ka limaniya fanga ka bon awa farikolo fana na a fari fonnen don salibaatɔ tɛ o de hɛrɛ ka bon Ala yɔrɔ ka tɛmɛ muminu ka limaniya b'e la nka i ka limaniya fanga man bon awa farikolo b'e la i tɛ farikolo labaara salibaatɔya b'e la donc ne kɛla muminu dɔgɔyifo ye min ka muminiya fanga man bon et puis farikolo b'e la nka i tɛ farikolo labaara e ka limaniya kɔni tiɲɛna e limaniya jɔn ye nka e ka limaniya fanga man bon hɛrɛba tɛ e ye Alahu subahanahu wa taala yɔrɔ Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ye jeunes ladi fana ni fɛn dɔ ye n'a fɔra ko fanga bɛ adamaden na adamaden b'a ka fanga labaara vraiment ko a bɛɛ tɛ fanga na ko ye nka yɔrɔ dɔ bɛ yen adamaden ka hakili to a yɔrɔ la o de ye ni kun Tarawele ka se ni na dɛ waati min dimi gɛlɛn nana i la e dimina kosɛbɛ adamaden o waati e jija se ka dimi mara fɛn min bɛ kɔnɔ ka na réagir cogo dɔ la ko i bɛ taa juru sara fɛn damadɔ bɛ yen tellement que a baraji ka bon alikiyama don na Alahu Taala ma mɛlɛkɛw bila ka baraji di Alahu Taala yɛrɛ de bɛ a baraji di u ma tellement que a baraji ka bon o de ye sabali mɔgɔ min ni ko gɛlɛn y'a sɔrɔ a sabali la mɔgɔ min ni dimi y'a sɔrɔ a tigi sabali la ka se ka dimi mara a ma taa juru sara o ka sara ka bon Alahu subahanahu wa taala yɔrɔ dɛ donc Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye mɔgɔw ladini min surtout jeunes ni fanga b'e la ko kɛlɛ la ko i ka n'i ta sara o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka n'i ta sara i ka se k'a mara i ka sabali awa i ka se yɛrɛ la fana i ka se nin na o de la a bɛna fɔ ko laysa shadidu bisur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab Tarawele bɛ hadisu in kɔrɔ dɔn a ko cɛfarinya fangatigiya a tɛ kɛ ni mɔgɔ ta ka bɛn k'a fɔ e de bɛ se ka mɔgɔw ta ka pɛrɛn e de bɛ mɔgɔw ta ka pɛrɛn k'o tɛ cɛfarinya ye cɛfarin ye jɔn ye Alahu Taala yɔrɔ fangatigi ye jɔn ye Ala yɔrɔ
tarawele e b'o tigi dɔn a imam fini man wala wala yamliku nafsahu inda al-ghadab mɔgɔ min bɛ se a yɛrɛ kun na dimi waati la dimi donnen la e bɛ se k'i ta sara nka e sabali la e ma sɔn k'i ta sara tu vois e yafa la donc o yafa in sara b'a la ala yɔrɔ dɛ nka anw fɛ bi ni ko kɛlɛ la ni m'i ta sara mɔgɔw bɛ mun fɔ karisa ko fugari don karisa ye jitɔ ye karisa bɛ siran ko tɛ o cogo la n'a sɔrɔ karisa in ye baara kɛ ni alakira sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam ka hadisu de ye a bɛ sara de sɔrɔ ala yɔrɔ nka aw minnu b'a la ko karisa ye jitɔ ye karisa ye siranbaatɔ ye aw si aw m'a sɔrɔ a ye baara kɛ ni alakira ka hadisu min ye dɛ ala taala bɛna saraba de di a ma alikiyama don na innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab fanga min filɛ ni ala taala y'a di adamaden ma a ka ɲɛnamaya waati kɔnɔna la adamaden ka hakili to a la dɛ waati n'a tɛmɛna a tɛ segin donc fanga in kana kɛ ka kulankolon kɛ fanga in kɛ ka e yɛrɛ dɛmɛ k'i ka diɲɛ ɲɛnamaya assurer fanga in kɛ ka aw ka du dɛmɛ fanga in kɛ k'i ka sigida dɛmɛ fanga in kɛ k'i ka jamana dɛmɛ donc i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o waati kɔnɔna la a ye k'a kɛ dɛ n'o tɛ n'o tɛmɛna waati nataw la a dɔ la e bɛ nimisa bon n'i fana kɛra mɔgɔ ye ala taala ye fanga di e ma e ka jeunesse waati la ala taala ye se di e ma e ka jeunesse waati la ala taala ye kodɔn nɔgɔya e ye e ka jeunesse waati la e bɛ se ka min kɛ k'i ka sigida dɛmɛ e bɛ se ka min kɛ k'i ka jamana dɛmɛ e bɛ se ka min kɛ k'i ka diinɛ dɛmɛ o kɛ ka d'a kan ala taala n'i y'a lajɛ cidenw ani sahabaw ala taala ye fanga min di o ma o y'a kɛ ka mun kɛ o y'a kɛ k'u ka diinɛ de défend k'a kɛ k'u ka diinɛ dɛmɛ alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ala b'a ci don min na fanga tun b'a la fangaba tun b'a la a bɛ san 40 hakɛ la donc a ka jeunesse fangatigiya dafa waati o de bɛna ka san 40 ma ala taala y'a ci k'a to o de la nka a sela ka diinɛ baaraw kɛ a taa ni ka segu a bɛ bɔ yan a bɛ na yan kafiriw b'a tɔɔrɔ yan kafiriw b'a nɛnɛ yan kafiriw bɛ nin k'a la mɛ o y'a sɔrɔ fanga b'a la a don a ma kɛ mɔgɔkɔrɔba ye o donc jeunesse de y'a to a sela ka sɛgɛnw n'o tɔɔrɔw muɲu ka supporter a don kama n'i y'a lajɛ Abubakar Sidik a fana bɛ don silamɛya la don min na Abubakar Sidik ale tun bɛ san 38 hakɛ la donc a b'a ka jeunesse la ka d'a kan anw ko a ma ko jeunesse bɛ taa fɔ san 49 san 40 san 38 non o tun ye Abubakar si a bɛ don don min na silamɛya la donc jeunesse bɛ taa dafa san 40 de o kɔrɔ ye Abubakar Sidiki donna silamɛya la don min na o kɛla ka to a b'a ka jeunesse waati la n'o ye san 38 ye jeunesse âge bɛ taa dafa san 40 de la Umar bin Khattab o ta kɛla ka to san 27 a bɛ don silamɛya la don min kama Umar ye cɛ gɛlɛn ye dɛ Umar ka donni silamɛya la ne tɛmɛna yɔrɔ dɔ kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛ ne bɛ kɛ silamɛ ye min ka limaniya fanga ka bon kɛ silamɛ ye min farikolo a jɔlen don a tɛ siran kɛ silamɛ kɛ baarakɛla ye Umar ka donni silamɛya la a ye silamɛw dɛmɛ dɛ fanga min tun b'a la se min tun b'a la jafaraya min tun b'a la a ma kɛ ka to a cɛkɔrɔba la ma a tola ka to a ka jeunesse waati de la silamɛw ye kafiriw tɔɔrɔ ka kafiriw tɔɔrɔ ka degun da kafiriw kan Umar bɛ don silamɛya la don min kama n bɛna yɔrɔ dɔ de ɲɛfɔ n ka tɛmɛ n'o tɛ hali n'a sɔrɔ an ka kuma basilen tɛ o yɔrɔ kan kosɛbɛ walawalali de bɛ nana ye Umar bɛ don silamɛya la don min kama a don silamɛya ma bɔ kɛnɛ kan n ko alakira n'a ka sahaba minnu limanana ka fara alakira kan fantanw de tun don se t'o ye nka don min Umar bɛ don silamɛya na alakira n'a mɔgɔw a ka mɔgɔw tun bɛ dogo min kɛ yala o tun bɛ dogo de ka silamɛya in kɛ o t'a bɔ kɛnɛ kan ne bɔra kɛnɛ kan kafiriw bɛ tɔɔrɔ o b'aw gosi o ye fɛn bɛɛ kɛ aw la nka don min na Umar donna silamɛya la a ko alakira ma bɔ ni silamɛya in ye k'a da kɛnɛ kan wa a don Umar ye min fɔ alakira sɔnna a ma donc alakira ye silamɛya da kɛnɛmaya mɔgɔ o mɔgɔ n'e nana ko i bɛna silamɛw agressé ko i bɛna dankari silamɛw na n'o ye Umar ye silamɛw cɛ ma a tigi bɛ fɛrɛ minɛ ka d'a kan
mɔgɔ do a jɔkun selen don et puis jafariya b'a la cɛfariya b'a la a tɛ siran donc a y'a ka fanga kɛ ka mun kɛ a y'a kɛ ka silamɛya défend alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka fanga kɛ ka mun kɛ a y'a kɛ ka silamɛya de fana défend ka taa se Usman no Ali ninnu ma ninnu bɛɛ donna silamɛya la ka to olu ka jeunesse waati de la fangatigiya waati Ala taala ye fanga min di u ma awa Ala k'o ka fanga in kɛ ka baara min kɛ o y'a kɛ k'u ka jamana dɛmɛ k'u ka faso dɛmɛ k'u ka diinɛ défend n'a ye donc o de bɛ ɲini anw bɛɛ kelen kelen fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni Ala taala ye kɛ silamɛ ye depuis i bɔra i ka denmisɛnya la ka na don jeunesse temps kɔnɔna la badu hakili to yɛrɛ la a waati la dɛ a waati jeunesse waati n y'a fɔ ye cogo min na diɲɛ ɲɛnamaya waati la waati gɛlɛn don n y'a fɔ ye n ko adamaden ka ɲɛnamaya waati ba 4 de nka min ka gɛlɛn a bɛɛ la kosɛbɛ o de ye a ka jeunesse waati o de la Ala taala ye fanga min di e ma e ka jeunesse waati kana kɛ ka kulankolon kɛ e ka jeunesse waati kana kulonkɛ kɛ e ka jeunesse waati a kɛ ka baara kɛ ka d'a kan adamaden Ala taala ye jeunesse waati min di e ma e ka diɲɛ ɲɛnamaya bɛɛ bɛ o waati in de kɔnɔna la jeunesse waati tɛ waati kulonkɛ waati ye dɛ jeunesse waati de la adamaden b'a ka kalan kɛ k'a dafa jeunesse waati de la e bɛ diplôme sɔrɔ awa o waati kelen de fana na e bɛ baara sɔrɔ o waati kelen de fana na e bɛ muso furu o bɛ kɛ waati jumɛn k'a daminɛ e ka san 15 la ka taa se fo san 40 ma nin bɛɛ bɛ kɛ o temps kɔnɔna de la donc o kɔrɔ ye ni ko ka ɲi a cogo la adamaden e bɛ se san 40 ma waati min o y'a sɔrɔ e tilala kalan na e bɛ se san 40 ma waati min o k'a sɔrɔ e baara sɔrɔ e bɛ se san 40 ma waati min o k'a sɔrɔ e muso ta donc sisan san 40 kɔfɛ waati jumɛn bɛ na mɔgɔkɔrɔbaya ɲɛbila o bɛ na sa o bɛ na san 60 kɔnɔna la san 60 ka taa se san 65 ma e baara min kɛ e bɛ laban ka taa retraite la e ma ko ta cogo ye tarawele fɛn dɔ bɛ yen adamadenw bɛ kulonkɛ kɛ a la anw bɛ kulonkɛ kɛ si la fo ka tɛmɛ surtout an ka jeunesse waati n'i y'a ye jeune de b'a ban baara ma ka taa sigi ka kɛ gulɔminw ni drogueminw ni jointminw baarakɛbaliya ka yala ka mɔgɔw walifɛn suɲɛta ɲini k'i to i ka jeunesse waati la ne tola o kan tarawele ne kɔrɔla e bɛ kɛ mun ye e ka jeunesse waati la n'i ma fɛn kɛ ne kɔrɔla e bɛ laban ka kɛ mandiya ye delikɛla ka d'a kan i ka denmisɛnya waati e ma fɛn kɛ n'i ma fɛn kɛ ka bila n'i ma fɛn kɛ i ka denmisɛnya waati la n'e kɔrɔbayala e ma fɛn t'e bolo e laban bɛ kɛ delikɛla de on bɛ delikɛla caman ye bi misiridaw la ka bɔ yan ka taa ka bɔ yan ka taa e hakili la o ka jeunesse la o ye mun kɛ a caman bɛ u ma foyi kɛ n'a sɔrɔ e ye fɛn kɛ e ka mɔgɔkɔrɔbaya waati a nɔ a bɛ ye o nka e ka jeunesse waati la e ma foyi kɛ e tola kulonkɛ de la e tola mɔgɔfɛmɔgɔya la e tola baarakɛbaliya la e ma sɔn ka ko kɛ e ma sɔn ka baara kɛ e ma sɔn ka fɛn kɛ waati nataw la e b'i jigi da min kan n'o t'e bolo e bɛ laban ka kɛ delikɛla de ala k'an bɛɛ kisi o ma o de la an ni dɔw bɛ baro kɛ o ko e b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ filɛ n'a bɛ deli kɛ tan ko est-ce que e b'a dɔn fɛn min y'o bila deli la k'o ka denmisɛnya waati o bana fɛn dɔ de ma o jɛlen don kɛnɛ kan o tɛ dɔ wɛrɛ o de ye baarakɛbaliya mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma sɔn baara ma e ka jeunesse waati la e ka funakɛniya waati la bado n b'a fɔ e ka ɲɛnamaya la i bɛ sɛgɛn dɛ ka d'a kan e tɛ se ka kɛ e yɛrɛ ta ye baara de bɛ adamaden kɛ a yɛrɛ ta ye mɔgɔ kan ka kalan kɛ waati min na n'o de ye ka denmisɛnya waati ye e ma sɔn ka kalan kɛ baara kan ka kɛ waati min n'o de ye ka jeunesse waati e ma sɔn ka baara kɛ donc mɔgɔ kan ka se ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ ka muso ta ka kɛ denbayatigi ye e ma sɔn ka fɛn kɛ e ka jeunesse waati la donc n'e bɔra étape kɔnɔna la ka taa mɔgɔkɔrɔbaya étape kɔnɔna la bado i bɛ sɛgɛn dɛ mais arabuw ka kuma dɔ bɛ yen o ko mɔgɔ min e ka denmisɛnya waati la e ma fɛn kɛ ta'iba fi kibarihi e ka mɔgɔkɔrɔbaya waati i bɛ sɛgɛn dɛ an b'o caman de ye o de la an bɛ min ɲini jeunes fɛ bi baara b'o bolo dɛ ka d'a kan mɔgɔ min n'i ma kɛ dɔ kɛbaga ye parce que fɛn min ni Ala Taala y'a d'e ma
jeunesse filɛ n y'a fɔ ye ko a waati ɲɔgɔn tɛ Ala Taala ye fanga min di e ma n'i ma exploiter k'a labaara a waati la donc waati nataw la i bɛ sɛgɛn dɛ o de la Alakira kumana o kan sahabaw kumana o kan Alakira sallallahu alaihi wasallam n'i y'a lajɛ jeunes filɛ Alakira nɛɛma ni kisi b'a ye a tun b'u bilasira o a b'u ladi mais mɔgɔ min n'i kɛla mɔgɔ ye i ma sɔn ladili ma i ma sɔn bilasirali ma e laban bɛ kɛ mun ye a fɔra i ka min kɛ i ma sɔn o ma ne ma diya waati nata la e bɛ gulon mɔgɔw la bon mɔgɔ min bɛ yen bi ne kɛla mɔgɔ ne fɔ mɔgɔ ka kɛ n pala ye ka gulon mɔgɔw kɛrɛ la badu liberté t'e bolo sagoya t'e la fana ka da kan mɔgɔ min bɛ yen ne bana dɔ kɛ ma ka taa tugu dɔ kɛlaw kɔ olu de sago b'e la o bɛ kɛ bɛlɛden o tɛgɛ kɔnɔ donc n'o ye fɛn o fɛn fɔ i bɛ sɔn o de la mɔgɔ min ne kɛla dɔ kɛbali Ala Taala ye fanga min d'e ma i ma se ka baara kɛ n'a ye fɔ minnu kɛla baarakɛlaw ye e taala to olu de kɔ n balan ta la donc olu de sago b'e la dɛ a waati e tɛ se ka tiɲɛ fɔ fana n'o ye fɛn o fɛn fɔ hali n'a sɔrɔ nkalon de i b'a fɔ a tigi a ye min fɔ tiɲɛ don a ye min fɔ tiɲɛ don ka d'a kan ale de bɛ tesɔngɔ d'e ma ale de bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ e o de la vraiment an b'a ɲini jeunes fɛ Ala Taala bɛ min ɲini anw fɛ a ye fanga min di anw ma an k'a kɛ ka an ka diinɛ labaara diinɛ yɔrɔ in an bɛ sinsin kan kosɛbɛ dɛ ka d'a kan Ala Taala kumana jeune fɛn o fɛn kan ka tɛmɛ Alakira Muhamadu kumana jeune fɛn o fɛn ka tɛmɛ sallallahu alaihi wasallam a kumana o kan o ka fanga Ala Taala ye fanga min di o ma o y'a kɛ k'o ka diinɛ de labaara o ma kɛ ka tiɲɛni kɛ o ma kɛ ka gulɔ min o ma kɛ ka ziɲɔ min o ma kɛ ka drogue min o y'a kɛ k'o ka diinɛ de défend k'o ka diinɛ labaara awa o tɔla de fana nana o de fana kɔnɔna na ka se ka jɔnw ka duw ye ka d'a kan o kɛla mɔgɔ ye minnu sela ka hakili to o yɛrɛ la o sela ka kalan kɛ o sela ka jɔnw ka duw ye o ye baaraw sɔrɔ ka musow ta Ala subahana taala ye diɲɛ ɲɛnamaya nɔgɔya o ye ka d'a kan adamaden bado n bɛna kuma dɔ fɔ e ye adamaden ka sini a ka nɔgɔya e bolo wala a ka gɛlɛya e bolo ne adamaden ka ɲɛnamaya lajɛ a bɛ dépend a ka jeunesse waati de la kuma bɛɛ bɛ kuma jeunesse de kan e ka kuma bɛ o de kan adamaden ka diɲɛ ɲɛnamaya ka nɔgɔya bolo soit a ka gɛlɛya bolo a bɛ dépend n'a ka jeunesse ɲɛna e ka mɔgɔkɔrɔbaya waati bɛ ɲɛ e bolo ne ka jeunesse waati e ma fɛn kɛ e tola mɔgɔ fɛ mɔgɔya la e tola baarakɛbaliya la e tola dɔkɛbaliya la ka tugu mɔgɔw kɔ ten e ka mɔgɔkɔrɔbaya waati bɛ gɛlɛya e bolo dɛ o de la nin waati n ye kuma dɔ fɔ kuma daminɛ na n ko fɛn damadɔ bɛ yen n'u bɔla ka ban o tɛ segin waati b'a la dɛ waati b'a la mɔgɔ caman de bɛ yen bi Tarawele o nimisalen don dɛ nimisa bɛ o la ka d'a kan Ala Taala ye denmisɛnya kalifa o la adamaden kan ka latanu dɛ mɔgɔ min ne ye san 60 sɔrɔ ala tanu dɛ ala ye waati min di anw ma n'o de ye waati ba naani e ka denmisɛnya waati e ka jeunesse waati e ka mɔgɔkɔrɔbaya ɲɛbila waati ka taa se e ka mɔgɔkɔrɔbaya ma adamaden bɛɛ tɛ nin waati ye mɔgɔw bɛ depuis u ka denmisɛnya waati la Ala Taala y'o ni minɛ o ye mun kɛ ala la o ma fɛn kɛ ala la o bɛɛ n'i ka waati don Ala Subahana Taala yɔrɔ dɔw bɛ o bangelen kɔfɛ o ye denmisɛnya waati kɛ ka na bɔ denmisɛnya waati dɔ ka don o bɔla denmisɛnya waati la ka na don jeunesse waati kɔnɔna la o tora ka jeunesse waati de la Ala Subahana Taala y'o ni minɛ o ye mun kɛ ala la o ma fɛn kɛ Ala Taala ka latigɛ don ala y'a latigɛ aw bɛ to ka jeunesse waati de la ka fatu dɔw bɛ o bɔla ka denmisɛnya waati la ka na don ka jeunesse waati la ka bɔ la ka don mɔgɔkɔrɔbaya ɲɛbila waati la n'an b'a fɔ o ma ko trois postes wala musoba wala waati kɔnɔna la Ala Taala ye o ni minɛ ka sɔrɔ o ma se mɔgɔkɔrɔbaya waati ma n'o de ye san 50 ka taa san 60 la ka taa donc minnu bɛ yen n'u fatula ta o ye mun kɛ ala la o ma fɛn kɛ ala la minnu bɛ ɲɛnamaya na o ye mun di ala ma o ma fɛn di ala ma fɛn bɛɛ bɛ ala ka latigɛ de kɔnɔna la dɛ Tarawele depuis Ala Taala ye adamaden dan don min na a ye bɛɛ ka waati di e ma mɔgɔ min bɛ yen ni Ala Taala ye waati nɔgɔya e ye e ye denmisɛnya waati ye ka jeunesse waati ye ka mɔgɔkɔrɔbaya ɲɛbila waati ye ka tila ka taa mɔgɔkɔrɔbaya waati ye e ma se ka tila ka ala sɔrɔ ne sala ka sɔrɔ e ma ala sɔrɔ e jo tɛ saya la Tarawele mun na
kuma bɛɛ bɛ jeunesse waati de kan n bɛ segin a kan o tɛ segin a fɔli la ka d'a kan Alahu Taala ye waati di e ma waati min e bɛ se ka fanga min b'i la e bɛ se ka fanga in labaara ka se ka Ala sɔrɔ ka taa san 15 la ka taa se san 40 o waati kɔnɔna la ka n'a to i ka sara Ala ko la e bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ Ala ko la Tarawele a kɛ dɛ ka d'a kan a waati de fiɲɛ bɛ kɛ a tigi nun kɔrɔ a waati a ka kɛnɛ a ka yɛlɛma yɛlɛma ka teli e ma ye mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen bi n'o bɛ taama o tɛ se ka girin o bɛ taa dɔɔni dɔɔni o bɛ taa dɔɔni dɔɔni o ma bange ta nin cogo la hakili to a la ninnu fana kɛla denmisɛnw ye don dɔ la o kɛla jeunes ye don dɔ la fo ka na se mɔgɔkɔrɔbaya waati ma Ala ka ɲi dɛ n bɛna yɔrɔ dɔ fɔ ye peut-être mɔgɔ caman bɛ o t'o yɔrɔ dɔn adamaden ni ko e ma ka jeunesse waati la a kɛ ka diinɛ labaara e ka Ala dɔn e ka limanaya kaniya e ka kɛ fangatigi limanaya la e ka limanaya ka kɔgɔ e ka baara kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala bato ka Ala ka wajibiyaw kɛ Ala ta'ala ye min kɛ wajibi ye o y'o kɛ ka sunaw kɛ ka nafilaw kɛ ka nafila caman kɛ fɛn dɔ bɛ yen i y'a bila yɛrɛ kan wajibi tɛ don o don e tun b'a kɛ wala don o don sufɛ e bɛ wuli ka nafila jɔ 2 kɛ ka wurudi kɛ ka Ala ta'ala deli wala i bɛ kalo o kalo i bɛ tile 3 sun kalo o kalo i bɛ fɛn dɔ kɛ Ala ko la ka sɔrɔ wajibi tɛ e b'a dɔn ne tola o kɔnɔna la ni dɛsɛ nana i la fanga dɛsɛ nana i la ka sababu kɛ kɔrɔ ye Ala ta'ala bɛ mun kɛ adamaden tun bɛ baara in kɛ waati min n'a sɔrɔ kalo o kalo e tun bɛ tile 30 sun i ka fangatigiya waati la a se bɛ waati min i ka kɛnɛ kalo o kalo i bɛ tile 30 sun ni Ala y'a kɛ mɔgɔkɔrɔbaya nana i la e tɛ se ka sun kalo o kalo e tun bɛ tile 3 min sun n'o waati sera Ala bɛ a waati a baraji ta ka d'e ma Tarawele nin ka ɲi dɛ antenne kalama dɛ imam mɔgɔ min bɛ yen su a bɛ wele ka nafila jɔ 2 seli wali nafila jɔ 4 ou bien jɔ 6 wali jɔ 10 su jeunesse waati kan dɛ n bɛ ka segin ka na kuma bɛɛ bɛ o de kɔnɔna la ka da i ka ɲininkali bolila o de kan cɛ b'a la muso b'a la su e bɛ nafila jɔ 2 kɛ wali jɔ 4 ou bien jɔ 6 jɔ 8 jɔ 10 su i b'o kɛ i ka fangatigiya waati la i ka jeunesse waati la i ka limaniya ka bɔn ni Ala y'a kɛ e ka jeunesse waati traverser ka o latɛmɛ ka taa mɔgɔkɔrɔbaya waati kɔnɔ donc dɛsɛ nana i la i tɛ se ka wuli ka sufɛ nafila kɛ Ala ka ɲi dɛ baro sufɛ e tun bɛ wuli ka nafila min kɛ Ala ta'ala b'a baraji di e ma e ma ye an ka baaraw la bi ni anw ye baara kɛ fonction publique ne y'a baara kɛ ka taa se âge dɔ ma o bɛ laban ka mun fɔ k'a bɛ taa retraite la jɔn de fɔlɔ ye adamaden ka retraite d'a ma Ala donc o sɔrɔla mun fɛ e ka fonction publique waati la e ka fonction waati la fanga b'e la e bɛ taa baara kɛ baara in bɛ kɛ jamanadenw de ye baara in bɛ kɛ jamanadenw de ye donc e bɛ taa baara kɛ i bɛ taa ka na farikolo ka kɛnɛ fosi tɛ yen nka ni farikolo labana ka lafo e bɛ laban ka sɛgɛn sɔrɔ baara la donc o b'a fɔ e ka taa sɛgɛnlafiɲɛ n'e taara sɛgɛnlafiɲɛ bɔ na est ce que o bɛ to yen wa o tɛ to yen ten o bɛ laban ka fɛn di e ma i bɛ se k'i balo cogo min i bɛ se k'i balo ni min ye donc o fɛn min bɛ di e ma dɛ Ala subhanahu wa ta'ala i ye o fana kelen de kɛ an bɛ se ka fɔ retraite ta la Ala de la o adamadenw bɛ retraite min kɛ tan a tala a yela Ala de la Ala fɔlɔ de y'a kɛ ka d'a kan n bɔra ka min fɔ ye sisan mɔgɔ min n'a sɔrɔ e tun bɛ kalo kalo e bɛ tile 13 tile 14 tile 15 i b'a sɔn wala sufɛ e bɛ wuli ka nafila hakɛ dɔ kɛ e bɛ wurudi hakɛ dɔ kɛ e ka fanga waati la a se bɛ ka kɛ waati min i ka kɛnɛ i nin na ni Ala ta'ala y'a kɛ don min na ni dɛsɛ nana la bari Ala t'e to yen dɛ c'est fait Ala bɛ récompenser wa parce que a b'a dɔn a bɔla i ka capacité kɔnɔna la e se ko tɛ min ye e sɔrɔ e se ko tɛ ka d'a kan kɔrɔ ye wajibi de ye adamadenya kɔnɔ mɔgɔ si tɛ yen e bangela cogo min na ni Ala ta'ala ye to o cogo la ye ten fo ka taa se e saya ma e bangela e tun tɛ foyi si dɔn e ma taama e labana ka taama e munumana ka taama ka wuli ka jɔ ka fɛn bɛɛ kɛ i bɛ boli ka bɔ yen e bɛ taa yan ni Ala ta'ala ye waati di e ma waati min b'a to e bɛ Ala dɔn depuis don min na ni balugula e Ala dɔn a don a to i ka limaniya ka ɲɛ dɛ a to limaniya ka sabati dusukun na ni limaniya sabatila dusukun na fanga min b'e la dɛ a kɛ k'a labaara ka d'a kan
ala tala on bila kana diyan kono ama on bila kana etew ngwa fendo de yini on fe no de batoy ako alema jinan adama den dan fo shi kama fo na kala batoy nga adama den ka se ka batoy ke ka kani farfuni ka kani lafiya o de wati mi asebe ka kere ni fanga bila ka se ka ke kada ka adama den ka bakoy ni bole ka jeunesse wati la ka do mo ko ba wati konnala o ma se foye tun adama de bere kanko do bekan wodo ne bona ada dem sen watela ka na do jeunesse watela ka bo jeunesse watela ka do mo ko ba watela kila ka ta san tan duro ka ta se san binanima autant qu'on a les mais que est-ce que c'est ka ke ete so e ma bi so roba chama be o betama se inflaga me bere do bo bro be apie bere ka do no temena so roba ne ya bla kwa ka boli abi se ka 100 mètres boli dans 10 secondes mais bi e ka so roba bla kwa ka tama abe gela soro tama kono yo boli kono te se ka ke nga kuna kuma boli mo chama be bi e pta soro balon tana bawde no folo nga ala tala ke o bolo etapu kono la kana do mo koroba kono la ne yo yebi ebe masaya se ala tala ma dobo te se ka sigi kanya do te se ka nike do te se ka nike o te se ka tama o te se ka boya o te se ka taya o be mwe ami sigi kana ala tala e wati do kalfa ola o wati kono la fangat mo la ka se ka akoke o wati te dore o de ka jeunesse wati fangat mo la ka se ka ballon tan fanga bo la ka se ka boli fanga bo la ka se ka nike fanga bo la ka se ka nike nga ala tala min yin en fait fanga min bila ala tala hakli min di ima ka limana tasra jraela ka kafira jraela ka fo a ne tala ni sra en fait o de nyumai ne tala ni sra en fait o de jugumai depuis do mena ya donc ka fo a ne tala kine fait o de nyumai o sra tare o sra ta fanga min bila sebi bila se ka min ke adon kama trawre ko ke ni ma se ko ke don do be na be ni misala ebe ni misala kada ka wati mi do na wati temena kaba atise ka rattraper atise ka soro o de la vraiment jeune koni wati be e ma wati chama on me kuma ka misrula me kuma ka kutuba la jeune amu ladi kada ka ne jeune la jebi travailler kamana ganu de kamana gan yire de do e ma ne ko e ma dondo nga kutuba jan temele ne ma kuma jeune fe ne kuma na jeune fe fo ne ko ma ngo ngo au jeune au ka do on mo ne parents bi on desala on kan ga fon fe ke au ka on laje ngo on desala bi ngo awere ka laje au ka were glan dem sa di jeunesse te mo tien adama ne fe no fe yoro do fo kuma kona la na sura klibala ngo adama den kanya wala e ka tien e ka wati natala abe dépend e ka jeunesse wati de kona la alors tala kuma na ka ala kra kuma na ka donc ne ko genoma ngo au ka do on desala de on desala on kanga au lado to mena au klala ona on ma se ka au lado de ngo au yere ka laje au ka were glam yala ne jenu laje grain be o ka temi yoro be o ka barako yoro be donc fanga bu la ka se ka bara munu ke no de a follow o le mania a flana o de o ka ke joro tigoye du kono o ka ke joro tigoye sigidala o ka ke joro tigoye jamana kono o ka ke joro tigoye dina kono o ka ke mo jigi be se ka da minu ka mais ni aw bana o makata ke glomini docteur ni jomi we aw be ke moy ne tola ko nala ni ala tala e bo jeunesse étape ko nala kana mo ko ba étape ko nala e be la banka ke moy ne ma ke fato e be la banka ke manje delikela wala e be tay glon dola awa ne ma ke o chifana ne ma je be ke soin choroba so asrola mo fe aka jeunesse wata ma fenke mo mi na be delila a farkolo korola abe delila ama se ka fen soro ekla ko aga demsen do wati la fenke ama fenke o donc au de la min be nyini en fait vraiment on va nyini demsen fait jeno fait o ka laje o yaro ka to ka nyogon blasra aw ka grena ne ya demsen no be hakilnan don na commencer ka do ala aw mene grana denwe aw be la banka commencer ka tigi fana blasra hakilnan min bala na o takana aw ka grena aw kana son ala barali mane aya nyini ka papa ka bo ka ni hakilnan nyumante
ni suyani hakili nana aw ka gɛrɛna den fɛn o fɛn na don min na aw ka gɛrɛna a ka di aw bɛ baro kɛ aw bɛ fɛn bɛɛ kɛ aw bɛ te min mɔgɔ tɛ gulɔ min mɔgɔ tɛ joint min mɔgɔ tɛ drogue ta mɔgɔ tɛ banɛni kɛ mɔgɔ tɛ fanɛni kɛ aw bɛ mɔgɔw bonya aw bɛ o temps kɔnɔna la aw ka jeunesse kɔnɔna la Tarawele n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ aw ka gɛrɛna denw na a nana commencer ka hakilina dɔ don aw ka gɛrɛn na aw kana tugu a kɔ dɛ a ye laban k'a ladi k'a papa ka bɔ a kan n'a ma sɔn aw b'a ka gɛrɛn interdit la soit aw bɛ se a parents ma ka taa sara parents na k'a fɔ a karisa aw ni karisa bɛ jɛɲɔgɔnya la nka tiɲɛ yɛrɛ la anw ye taabolo dɔ ye a la min tɛ taabolo ɲuman ye vraiment parents bɛ se ka impliquer a la nka ni aw jɛla k'a to yen fɛn ɲuman fɛn jugu kɛ ka teli ka fɛn ɲuman tiɲɛ yɔrɔnin kelen fɛn min n'a ka jugu n'i y'a don fɛn ɲuman cɛ la a b'a tiɲɛ donc aw minnu ye jeunes ye n ko jeunes k'o règle n ko ale sa min kun rajulu rashid mɔgɔ tɛ aw la min kanalen n'o bɛ se ka aw bilasira wa an bɛ segin ka na alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ma tulonkɛ kɛ jeunes la dɛ a ma tulonkɛ kɛ o la wa a ye jeunes bilasira ka jeunes magɛrɛ a yɛrɛ la ka jeunes magɛrɛ a yɛrɛ la ka jeunes bilasira jeunes jɔyɔrɔ ye min ye duw kɔnɔ sigida la jamana kɔnɔ ani silamɛya la alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka waati la baara gɛlɛn min bɛ yen n'o nana o kan ka min kɛ a t'a ta ka kalifa mɔgɔkɔrɔbaw la n ko a bɛ di jeunes de ma munna ka d'a kan olu de bɛ u ka fangatigiya waati la awa olu de bɛ u ka jeunesse waati la o bɛ se ka awa fɛn caman kɛ o temps kɔnɔna la hakili la e ka ɲininkali fɔlɔ an bɛ se ka min fɔ o la o ye nin ye. Mali kunnafoni lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a bɛ nin ye Mali kunnafoni TV dari sanfɛ parce que anw kɔni an ma tulonkɛ an ka diinɛ na bon a fɔra ko bɛɛ ka t'i ka diinɛ ɲini k'a dɔn donc ni Mali kunnafoni ye jɛmukan sigi ka jɛmukan tɔgɔ kɛ la voix de la religion pour que jamanaden bɛɛ bɛ se k'a ka diinɛ taabolo dɔn cogoya min na ka se k'a ka hadisaw dɔn an bɛ karamɔgɔbaw wele ka na kuma o kuma an n'u bɛna masala bi an ka imamba tun b'an bolo imam Kone ni ale 501 imamba ye donc imam ne bɛna ɲininkali dɔ k'i la bi denmisɛnninw ni anw taara misiri kɔnɔna na an bɛ taa sɔrɔ u b'a fɔ ko denmisɛnninw jɔyɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw jɔyɔrɔ est-ce que misiri kɔnɔ jɔyɔrɔ bɛ denmisɛnnin na o jɔyɔrɔ bɛ mɔgɔkɔrɔba la misiri kɔnɔ n'a ma k'i ma baasi ye. Alhamdulillah ka ɲininkali ɲɛna kojugu ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ mɔgɔ si la misiri kɔnɔ nin ye karisa jɔyɔrɔ ye nin ye karisa jɔyɔrɔ ye n'a nin bɔla imamu jɔyɔrɔ ani a ka naibu minnu bɛ se ka imamu latɛmɛ n'a filila mɔgɔ saba hakɛ n'a bɔla o la n'o jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ la dɛ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ u ka mɔgɔkɔrɔbaya jira denmisɛnw na o yɔrɔ la n'o tɛ c'est pas normal o mais mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ka mɔgɔkɔrɔbaya jɔyɔrɔ de jira denmisɛnw na o yɔrɔ la n'o tɛ n'a fɔra seli waati sela ni seli la n'a fɔra e n'an ka seli ni denmisɛn jɔla e ɲɛ mais a ka kɛ balego ye denmisɛn fitininw ko tɛ mɔgɔ min a ka ɲumanya bɛ sɛbɛn a yɛrɛ a ye a wa juguman bɛ sɛbɛn a kan mɔgɔ min n'a bɛ to o cogo la donc n'a donna mɔgɔkɔrɔba ɲɛ kana jɔ a tɛ gɛn ka bɔ ye o a tɛ gɛn ka bɔ ye dɛ wa mɔgɔkɔrɔba fana man kan ka taa yɔrɔ dɔ ta misiri kɔnɔ k'o kɛ jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn n'o yɛrɛ tɛ e tɛ seli misiri yɔrɔ wɛrɛ ça c'est pas normal dɛ. Imam an y'o faamu a bɛ nin ye Mali kunnafoni TV le sanfɛ donc o don komi an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na la voix de la religion an b'an ka imambaw wele ka na u bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna donc imam ko jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ si la n'a bɔra imamu a n'a ka naibu la mɔgɔ saba hakɛ jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'olu la misiri kɔnɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ nana ni baliku don n'a bɛ se ka seli denmisɛnninya tɛ misiri la mɔgɔkɔrɔba tɛ bɛɛ de kan ka seli parce que denmisɛnnin yɛrɛ i kan ka taa misiri la depuis denmisɛnninma i ka dege a la de normalement fa bɛɛ de kan k'a den minɛ ka taa misiri la pour que u ka se ka misiri kanu cogoya min na donc imamu ɲininkali dɔ tun b'an bolo k'a tinge o la n'a ma k'i ma baasi ye bon an b'a ye silamɛya la u b'a fɔ ko silamɛya ko mɔgɔ ka muso ta fɛn 4 donc an tun bɛ fɛ i ko o yɔrɔ nin wala mɔgɔ bɛ muso ta fɛn 4 jumɛn de y'a fɔ a sɔrɔla cogoya jumɛn n'i bɛ se k'o walawala an ye a bɛ diya an ye kosɛbɛ. Voilà alhamdulillah comme fitiri ka sɔrɔ fitiri 18h15 a bɛ jɛ an ka dan 5 minutes kɔnɔna la n'Ala sɔnna i b'a fɔ fɛn na y'a sɛbɛn cogo min Tarawele alhamdulillah
ko mun y'a to an bɛ muso ta fɔ 4 ko mun nana n'o ye alhamdulillah ka ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ. Ne ye kuranɛ lajɛ Ala Taala ko kuranɛ kɔnɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida aw ma malakat aymanukum. On bɛ kuma jɔ yɔrɔ la. Ala ko kuranɛ kɔnɔ aw ka muso furu minnu ye aw ni kan muso ye minnu bɛ aw kanu na a y'o furu 2 3 4 Ala ma taa 1 nɔ a ma fɔ a y'o daminɛ 1 2 3 4 dɛ a ye kuma daminɛ 2 a ye muso 2 ta bɛɛ ka muso 2 ta soit bɛɛ ka muso 3 ta bɛɛ ka muso 4 ta yala kuma bonyana e ma dɛ n'a sɔrɔ 1 de b'e bolo taa dɔ fara kan ka kɛ 2 ye n'i y'a dɔ fɔ 2 ye e b'a da kɛ 3 e b'a dafa 3 n'i ye 3 sɔrɔ i bɛ taa 4 Tarawele bon a ko 4nan kɔfɛ fa in khiftum alla ta'dilu n'i y'a dɔn k'a fɔ muso 2 b'i bolo i tɛ se ka tilen o ni ɲɔgɔn cɛ muso 3 b'i bolo i tɛ se ka tilen o ni ɲɔgɔn cɛ muso 4 b'i bolo i tɛ se ka tilen o ni ɲɔgɔn cɛ fa wahida i bɛ sɔrɔ ka na 1 na mais Ala segin ka na 1 na mais n ko jate bɛ daminɛ 1 2 3 4 de la mais e ma ye Ala y'a daminɛ 2 3 4 ka sɔrɔ ka na ka segin ka na 1 na a ko o 1 fana n'o se ma kɛ e ye ka sababu kɛ dépense ko ye ko i ka jɔnmuso dɔ ɲini o ka dépense ka nɔgɔn ni hɔrɔnmuso ta ye bon Ala Taala ye a ɲini min kɛ silamɛw aw ka muso ta 2 3 4 na ɲinini min filɛ wajibi tɛ dɛ a ma kɛ comme obligatoire c'est obligatoire cɛ bɛɛ ka muso 2 ta ou bien muso 3 wali muso 4 non wajibi tɛ a ko n'a se bɛ ye n'e bɛ se a ta 2 3 4 se a bɛ na dépenser kan wa a bɛ na fana dilan ko fanfɛla la n'a sɔrɔ o bɛ faamu kun caman b'a la muso ka ta caman kun caman b'a la an bɛna damadɔ fɔ ka da waati kama ka da ka waati koro la a dɔ ye mun ye Ala Taala ye adamaden da surtout cɛ ni muso a ye cɛ ni muso da ka fɛn dɔ don o la n'o de ye farikolo funtɛni bon funtɛni mɔgɔw farikolo la funtɛni tɛ kelen cɛ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ muso 1 tɛ se k'o lajɔ dɔw bɛ yen muso 2 t'o lajɔ muso 3 t'o la fo muso 4 mais o bɛ cɛw la mais bɛɛ tɛ o situation kɔnɔna la donc ne ko sisan ko o tigilamɔgɔ ka da muso 1 ma ka taa sɔrɔ muso 2 de bɛ se a bɛ se ka muso 2 de bɛ se ka wasa 3 de bɛ se ka wasa 4 bɛ se ka wasa i bɛ taa sɔrɔ farikolo funtɛni min b'a la muso 1 tɛ se ka wasa donc ale obligé len don ka muso 2 3 4 ta e ye yɔrɔ faamu masha Allah a dɔ fana ye mun ye muso 4 bɛ ta adamaden ka a ni damɔnɔ ye muso 4 min b'i bolo so kɔnɔ e ɲɛ bɛ muso 4 ye cogo ɲuman na donc n'o kɛla est-ce que e bɛna taa ɲɛbɔ walimuso dɔ nɔ kɛnɛmana na tun ka taa sɔrɔ muso caman bɛ e bolo so kɔnɔ donc muso caman min bɛ e bolo so kɔnɔ 2 3 4 i bɛ taa sɔrɔ e ɲɛ bɛ to k'o ye don o don o bɛ kɛ jɛman ni finman ni voilà donc i b'a bɛɛ soge kana taa bɛɛ kɛ jɛman ou bien k'a bɛɛ kɛ finman ye i b'a bɛɛ soge i b'a bɛɛ ye so kɔnɔ n'o kɛla n'i bɔra kɛnɛma a bɛ bali walimusow filɛli ma a bɛ bali walimusow kanu ma a bɛ bali tiɲɛni ma kɛnɛmana na Ala Taala ye fɛn min ɲini anw fɛ n'o de ye adamaden ye ka i ɲɛna filɛli jigi ka n'i ta kɛ muso filɛ ye ka n'i ta kɛ walimuso filɛ ye ten donc ni muso caman bɛ e bolo so kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye k'e bali kɛnɛmata in filɛli ma donc nin ye muso caman ta kun dɔ ye a kun dɔ fana ye mun ye n'i ye diɲɛ ɲɛnamaya lajɛ cɛw tɛ musow bɔ jateda la musow ka ca ni cɛw ye jateminɛ na dɛ musow ka ca ni cɛw ye nka n'a fɔra cɛ bɛɛ ka muso kelen kelen ta ka sigi muso ganaw bɛ caya ni muso ganaw bɛ caya Tarawele o tɛ hɛrɛ t'o la dɛ ni muso ganaw cayala yala i b'a mɛn ka caya de ko cɛw de bɛ bin musow kan ni muso ganaw cayala musow de bɛ laban ka to ka cɛw ka bin cɛw kan dilanko nasira la e muso caman furu nafan dɔ yan donc muso ganaw pour que o kana caya ka d'a kan musow ka ca ka tɛmɛ cɛw kan cɛw ka jija ka muso caman ta ka muso caman labɔ muso ganaya la a ma fɔlɔ mɛn na donc ni nana i bɛ sɔrɔ k'i ka question laban heure bɛ ni ka se heure tɛ minute 2 ayiwa basi tɛ a tɔ ye minute 2 donc a dɔ fana ye muso caman furu nafan dɔ fana ye
bɛn bɛ na du ni ɲɔgɔn cɛla la ni furu kɛla Tarawele furu ka ɲi dɛ ni furu kɛla ne ye muso kelen ta muso fila muso saba muso naani donc ni du bɛɛ bɛ laban ka kɛ mɔgɔ kelen ye donc ɲɔgɔndɔn bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛla la ni ɲɔgɔndɔn nana aw ni ɲɔgɔn cɛla la fɛn caman bɛ gɛlɛya la i bɛ taa sɔrɔ o tɛ se ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ furu yɛrɛ laɲini dɔ filɛ ni furu kɛla sisan du ni du ɲɔgɔn cɛla la ne ye muso ta du kɔnɔ buranya bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔndɔn bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya tɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka sigiw la o de la Ala sɔnna tala y'a ɲini anw fɛ muso ta 2 3 4 muso caman furu laɲini caman faamu sisan i y'a kuma faamuna wala alhamdulillah an bɛ folikan laban minnu b'i bolo ka lase Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw bɛɛ ma n'Ala sɔnna ma alhamdulillah an bɛ Mali Kunnafoni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman ka bɛɛ dɔ kiramantoya na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ segin ka na Jalo an ka misiri Dunkɔnɔ a bɛ sɛbɛn an fɛ a ye nin ko in fɔ a mɛnna vraiment ni Ala y'a sigi sen kan vraiment an b'a fo o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a ta fanga di a ma a ka ɲɛtaa di a ma la k'a dɛmɛ a baara la aw minnu fana y'a dɛmɛbagaw ye ne Bado Tarawele a n'a baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen vraiment an b'a ɲini Ala Taala fɛ Ala ka aw dɛmɛ aw ka baara in na baara in kɛcogo ɲuman Ala Taala k'a nɔgɔya aw bolo an bɔra ka na laseli min lase an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala Taala ka don kulo kunnandi la ka baara kɛlen ni a ye ka o fana nɔgɔya wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An bɛ Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw bɛɛ fo nin tun ye aw ka émission ye la voix de la religion an bɛ k'a bɛɛ da ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ ni Ala sɔnna ma